kal ni ne tarabi ko be jale tonton ka janfa tigɛ la depuis o yɔrɔ la sa on tonton o bɛ fɔ koyi kori mais tonton Atuma Jime be tila ko tuguni ka na ju sigi TikTok wa ka yɛrɛ kɛ victime ye Atuma Jime min fɔ ne ma e t'a dɔn ni e ko ne ma le ka ne farala ka bɔ e la bi ka bɛ ja mun e t'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'i taara ka taa muso de furu kana bila I ka du kɔnɔna na ko parce que ko o muso ye Guinée den ko wolola Guinée yɛrɛ kama ko dɔtɔrɔ muso min y'o barakɔrɔ juru tigɛ ko ye Guinée ye ko de kama I commencera bɛ ka ne maltraiter I bɛ ne tɔɔrɔ la I bɛ ne bila su kasi ni tere kasi la ko Guinée tellement que ne kun b'a ka bouteille kɔnɔ fana ko sabali sa Atuma Jime yafa ma dangaden bibi na ni na jɔ ne b'i ju compteur sauter a y'a lamɛn tonton Atuma Jime kumakan lamɛn a ko ne ma o k'a tɛ se ka diɲɛmɔgɔ bila ne kama k'a b'a diɲɛmɔgɔ fɛ ko wa k'ale ni ne taara ka bɔ ale fɛ bi ko bɛ diya ale ye aw min ninnu ye ne juger sans un cœur mort a ye n'a lamɛn ni Guinée musokɔrɔba ko ne ma ko ne ka taa ka bɔ ale fɛ ko parce que k'ale ye diɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ a yɛrɛ la ale ka vie bɛ taa ale bɛ passer porte par porte de n'ale ye kɔrɔmusoman sɔrɔ a b'o bun de n'a ye dɔgɔnin sɔrɔ a b'o bun de n'a ye ba sɔrɔ a b'o bun de n'a ye fa sɔrɔ a b'o bun de n'a ye mɔkɛ sɔrɔ a b'o bun de ale b'a bɛɛ de fɛ a bɛ cɛ fɛ a bɛ muso fɛ a bɛ jeune fɛ a bɛ sunguru fɛ a bɛ denmisɛnnin fɛ a bɛ mɔgɔkɔrɔba fɛ a b'a bɛɛ fɛ nin b'a bɛɛ de fɛ a bɛɛ de ka d'ale kɔni ye donc a y'a lamɛn ni n taara ka bɔ Atuma Jime fɛ yen ni ne de ye Atuma Jime janfa walima ni janfa commencera cogo min na hakili ma ka taa faamuya yen nɔ déqualification nɔgɔ tɛ na bɛ diya ɲɛmɔgɔ jumɛn to e kama o tɛ nkalon ye n'i taara ka bɔ ne na hali bi a ka di ne bɛ diya ɲɛmɔgɔ jumɛn to e kama o tɛ nkalon ye n'i taara ka bɔ ne na hali bi a ka di ne a don muso in de tali bɛɛ digi la I bɛ sa de o de don I bɛ ka to ka manamana ko kɛ pour que ne ka dimi ayi ni ne bɛ dimi ne tɛ dimi muso kɔrɔ munna a ma ne dusu kasi o mun ye ne dusu kasi ka ne kumakan sɔsɔ ne de ye de kɛlɛ n b'a kɛlɛ munna a ye fɛn de kɛ na munna bolola kunna ole ta kɛr dama n'aw ma kɛr di dabila Guinée kɔni ma kɔni y'a faamuya bala ka téléphone na kara o bolo ne ka sira t'a tɔ la bɛ diya ɲɛmɔgɔ jumɛn to e kama o tɛ nkalon ye n'i taara ka bɔ ne na hali bi a ka di ne ne b'a dɔn muso in de tali bɛɛ digi la I bɛ sa de o de don I bɛ ka to ka manamana ko kɛ pour que ne ka dimi ayi ni ne bɛ dimi ne tɛ dimi muso kɔrɔ munna a ma ne dusu kasi mun ye ne dusu kasi ka ne kumakan sɔsɔ ne de ye de kɛlɛ n b'a kɛlɛ munna a ye fɛn de kɛ na munna a tɛ nin kɛ challenge ye a mɔna ci a ye saya k'a tigɛ ka ɲɛ da a bɛna kɛ challenge ye a ye séance n'a y'a tigɛ a bɛ taa a b'a bila ne ka te famille mɔgɔ dɔw bɛ yan nɔ a ye saya k'a tigɛ dɛ Tima nin tigɛ dɛ I k'a ci ma n'i y'a tigɛ I b'a bila I ka page kɛ I b'a ci ma nɔ kɔfɛ n bɛna snap a kan ok Tima ko di ok voilà Tima essaye k'a tigɛ sisan attends je vais recommencer I b'a tigɛ I b'a ci ma n bɛna kɛ challenge ye kɔfɛ n bɛna Atuma Jime photo bila la k'a muso photo bila ka sɔrɔ ka ne yɛrɛ photo bila bɛ diya ɲɛmɔgɔ jumɛn to e kama o tɛ nkalon ye n'i taara ka bɔ ne na hali bi a ka di ne ne b'a dɔn muso in de tali bɛɛ digi la I bɛ sa de o de don I bɛ ka to ka manamana ko kɛ pour que ne ka dimi ayi ni ne bɛ dimi ne tɛ dimi muso kɔrɔ munna a ma ne dusu kasi o mun ye ne dusu kasi ka ne kumakan sɔsɔ ne de ye de kɛlɛ n b'a kɛlɛ munna a ye fɛn de kɛ na munna donc on est mort qu'on joue pour toi aussi moi je peux jouer pour moi mais quand moi je vais jouer pour moi là aw dabali bɛna banni la dɛ aw fɛn bɛ live kɔnɔ a bɛɛ bɛna commencer ka kasi de ta Orokia tu as souffert o tu as mun ne kun bɛ to ka kɛ tan de ala kama kana n gɛn karamɔgɔ ina bɛ deli la fa bɛ taa sunguru misɛnninw furu la TikTok kan k'o ci ne ma k'ale muso kuraw de ye o de ne fana b'a fɔ ko o ka ɲi o n ko cɛbakɔrɔ ka ɲi ka musoba yɛrɛ de ta n'i y'a bɛɛ bila ɲɔgɔn kan o ka ɲi a ye jɔ n bɛna kelen bila la j'étais en force ɲɛmɔgɔ tɛ bɛ ka kɛwale min kɛ o ta ye la wallahi ni baro ye ni bɛbɛ ne bolo I tɛ taa se ka I ne tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen kana kirin ka I muso tɛ ɲɛ foyi foyi ne ka fɛn de b'i la n'i kan ka diya dilan n'i bɛ ne ka furu buru I bɛ taa tama ɲini u la kɔnɔ e muso de ye dɛ jinɛ dɔ ka na
aya otoloma de mi ngo ko vo jouer pour toi na lame atuma jimi be ka fo kale muso de ne talen ka baka villa ne ngonti faible ngonte ginia kale muso de ne de ko jino de ne na le ka furusiri ke atuma jimi e shi jugu den jino be so ma gini furusiri ke ti sabali don ifanani che ne wa te be siriana ne te nyongo faible ngana kirin kai muso tenye foi ne ka fe ni bila ni kanga diangla ne ka furu buru ibe ta tamani wala ko to muso de yere jina do kana jonni ni fe ko ka kuma ke o lieu jina be ka ke wale mi ko ta ila eni tuti be o kala ko so ni fara mi ka nyere funu sa ngo jina do ka jonni ni fe sa ngatuma jime mun kala jina o nya tola e bolo ko ne tsika nta jouer ne ma fo nyina ngone to de ko nudité tangati do ka fo ble ko nganta jou ka frinu awanya do awbe do ana tuma jime bora bi ne ka fo kali ya ne te galon tigɛ ne bɔra ne n yɛrɛ lajɛya ka ban donc ça fait que là moi je suis tellement à l'aise ale de ye galon tigɛ o est-ce que moi j'ai menti mon entier a ye ni yɔrɔni can fɔ sa est-ce que moi Rokia j'ai menti est-ce que moi j'ai menti moi je n'ai pas menti je n'ai pas dit le contraire donc là vous là c'est le commentaire inutile vous êtes avec un million de commentaires inutiles ou de haut qu'il faut qu'on joue pour toi parce que moi je n'ai pas menti. Devant Dieu et devant la terre, je n'ai pas menti. Moi, j'ai été franc et direct. C'est la baltatrice qui a menti devant les gens pour dire qu'elle n'est pas guinée. C'est pourquoi moi, je suis sortie avec son vocal. Parce qu'elle a fait comme si moi, je suis en train de mentir. C'est elle. Moi, j'ai menti pour tenir ma réputation. Caméra mène, kafo, mon bon, atma djime, et puis moi, je vais mentir pour mes 6 mois, quoi. Atma djime, c'est une sale lesbienne. Pourquoi elle ment? Mais moi, côté moi, je n'ai pas menti. Hein. Pour mentir, pourquoi? De mentir à cause de qui? Moi, le bon Dieu qui m'a créé, mon créateur. Je dis qu'il faisait ça là, il n'a pas eu peur de Dieu. Donc, ce n'est pas de vous, je vais avoir peur. Ce n'est pas de vous. Et puis, pour moi, là, c'est une erreur qui m'est arrivée dans le monde. Je suis fière et digne d'en parler parce que, erreur de dos, j'ai traversé et puis, alhamdoulilah, je suis ici. On se comprend? Mais elle là, elle va jamais arrêter. Et puis elle va continuer de mentir. C'est pourquoi que j'ai envoyé. Parce que moi là, ne pas donc, moi faut que tu jamba ala kana ne nyeni uru nyera nyonka. Ode kama ne bora ninga ne bora kana fo publiquement, c'était comme ça. Mais allez atuma jimin, elle va jamais au grand jamais arrêter ça là. Même si Dieu renverse le ciel, Atma va pas arrêter ça. Atma ko ani ala bina le fara, kabe ginia ke fono kasura ta kabula belala. Kabe musoko ke muso la fono kasura do digen kono. Donc là elle n'est pas née pour changer. Moi je me suis caché qui? Il y a eu peur de qui? Pour ne pas gens abena faut jouer pour toi aussi. Moi même là j'ai joué pour moi avec ma bouche. Il a dit à tout le monde ici, est-ce que moi j'ai peur de quelqu'un? Il n'y a pas eu peur de Dieu là, il n'y a pas avoir peur de vous. Vous êtes qui pour me juger? Moi je la domini. Quand domini dîner ma fini ça n'est fani mba. Mi me dîner tige fembe que ne bike. Ah? Mi ne baba touré que ne ro nye flere. Quand faut n'y beta. Foni ya farambade. Vous êtes qui d'avoir peur de vous? Vous êtes qui? Et c'est ma sincérité qui l'a poussé jusqu'au bout quand il demain. Sinon là tu as de connaître galon de chini n'a qu'on boire à comment doit m'aimer abolo quand m'en demain. Moi je suis pas comme vous hein, je mens pas hein. Je suis pas là dedans. Moi depuis si petite depuis n'adore ni quoi qu'elle va faut qu'aille au Rokia ou les cana. Abla na chanfo. Je n'ai pas froid aux yeux. Je dis ah à quelle tane. Aïe ni ma kene n'y en avait. Ni ma ketande. Et puis je passe. C'est comme ça ma vie est. Mentir là ça donne rien. Tu n'as pas eu honte de Dieu là. Pourquoi tu as avoir honte des gens? Inconsciente. Donc vous là, nous allons nous mon finga gelani alaya. Nous allons nous ka danta fe nous ninga. C'est-à-dire que moi ka gelani alaya et inconscient mal fara ima malo ala ma be malo mo de ma. Kam malo bariya ke ala kana malo ya mo ma. E bi mo ko ni ma foi famia. Est-ce que aw be ka ala ko fa ba do ala ko e famia? Est-ce que aw be ka slamaya fa be dina do? Est-ce que aw be ka kuma be dina do aw be ala do bo fo na o ba do? Imam Malouya Alama,
i ma siran ala ɲɛ i ma tamakiya ala ma min y'an da a b'an fa a bɛ sanfɛla la ɲɛ b'an na walayi bilayi birifini 100 k'i yɛrɛ ka ala ɲɛ b'i la sa e cɛ ala dɔnbaga de ka jugu ala ma ne ye karamɔgɔ den de ne ye kalan kɛ m'a dɔn fɛn min bɛ yen e ma siran ala ɲɛ masa min y'i da masa min b'i faga masa min y'an bɛɛ lajɛlen da e ma siran ala ɲɛ ka t'i musoɲɔgɔn kanu k'i musoɲɔgɔn ɲini e bɛna siran mɔgɔninfinw de ɲɛ ko parce que k'olu bɛna taa e buruja parce que olu bɛna e gulon parce que u bɛna taa k'e nɛni sini n'e sara fɛn min bɛna t'i ka t'i buruja yen nɔ o ka jugu ni bi mɔgɔw ta ye o de bɛ anw danfara ye bon o de kama ne tɛ sɔn nkalontigɛ ma ne ka nkalontigɛ tɛ molobaliya ye dɛ ne ka nkalontigɛbaliya nin molobaliya tɛ dɛ ne ka nkalontigɛbaliya in siranyabaliya tɛ dɛ ne ka nkalontigɛbaliya in ala ɲɛ siranya de bɛ na parce que ne ma siran ala ɲɛ don min kama ka fɛn fɛn kɛ mɔgɔ tɛ foyi ye ne ɲɛfɛ mɔgɔninfin ye poussière de ye ni ala ka b'i faga k'i to ne ka live in filɛ a b'i faga ni ala ka bɛ ne faga ka live in to tapɔtili la ne bɛ da san ka sa aw bɛ se ka mun bɔ a la ala ka hinɛ a la kɔ ne ka siran aw ɲɛ mun na ka ɲɛ jɔ n dan b'a la o de bɛ ne faga o de ye masa ye mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ ko quoi ne bolo nafa tɛ nkalon na ne bolo mɔgɔw y'a kɛ tan mɔgɔ y'a kɛ tan nafa t'o la a bɛ faamu wa donc Atuma Jime ka guide délégation n'aw malola o y'aw kungo de ye bi kɔni ne kɔni y'aw ka vocal jouer aw ka jija aw bɛ taa aw yɛrɛ filiba falen na k'aw yɛrɛ faga parce que i ko e tɛ Guinée ye t'o fɔ marakaw ɲɛna ka fɛn bɛɛ fɔ bi kɔni ne y'i ka Guinea vidéo vocal kala ka fɛn bɛɛ kala mɔgɔ kɔni y'i ka vocal kɔni mɛn dɛ wa nin y'a petit enfer de ye nin ye début de commencement de ye a vocal bɔnba ninnu n y'olu gade parce que min dɔn i ka kɛlɛ stratégie ka ca i yɛlɛma bolo ka ca i ma o na dɔrɔn n ye tile 2 kɛ ma kuma dɔrɔn i panna ka bɔ réseau kan k'i ɲamaki comme wuluni cagabi n'i ka lɔsi kumulen n'i ka dentelle kumulen i b'a fɔ ko sumara cagaba n'i ka kale nin ye gawamuso in Guinée tɔw bɛ taa micro birindini de k'o ɲɛna micro birindini e bɛ t'i juta ka sigi ka kale fɛnsɛn i ɲɛna k'i sigi mɔgɔw da live ba sigi la fa kɛ tan wa n'i y'a déshabillé ne i b'a fɔ ko Mali a bɛ i n'a fɔ Sili a bɛ i n'a fɔ ragu woso in e bɛna bɔ k'i pɛrɛn-pɛrɛn mɔgɔw kunna yan nɔ Guinée tɔw bɛ muso ɲini naturellement e bɛ taa fura de kɛ ka mɔgɔw don buteli kɔnɔ k'a firi muso in i ɲɛ n tɔgɔ sɔrɔ i da la b'i wuluden boucler b'a boucler k'a lisser ka fɛrɛ lisser ta k'a lisser ɲɛnama fo k'a ɲuguya donc ça y'a dɔn sa monde entier Atuma Jime kɔni ye fɛn min ye kɔni parce que a ye nkalon de tigɛ n bɔra n'a ka vocal ka na décolleté kan ko Guinée tɛ bon ne kɔni bɔra n'a ka vocal ka yira la ko Guinée de don a tun bɛ Guinea de la a bɛ Guinea de kɛ walidenw na a banna donc Atuma Jime kiri tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ kiri bɛ ne ni jusi de ni ɲɔgɔn cɛ ani bolokumadennin i bɛ min ta ka don mɔgɔw ju kɔnɔ kiri b'i n'o ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ jija i b'a minɛ i b'a ressaisi quoi i b'a don Ghana i b'a kɛ i ya promotion na i ka denmisɛnninw bɔ a la i kana na mɔgɔw ka denmisɛnninw faga san'o furulɛri cɛ salam alaikum ko di bon mina bila son ka fili ka taa ju ta ka taa video manu sara k'o bila Baba Touré a n'a dalen bɛ Faransi dɛ Baba Touré n'a dalen bɛ Amérique dɛ Baba Touré n'a dalen bɛ Dubaï dɛ Worokiya na wali cɛ bila a denw bɛ kasi la Worokiya na wali cɛ kɛta a denw bɛ kasi la a kun ka taa minɛ kɛ n'a kun bɛ Dubaï ne bolo kɛ ni e Atuma Jime kun falen b'i jukɔrɔsi la sani ka video manu labɛn e kun ka taa nɔfɛ kɛ i bolo ko Baba Touré i ɲɛbɔlen bɛ Baba Touré fɛ i m'a fɔ k'i tɛ fa cɛ fana na i bɛ cɛ fɛ i bɛ muso fɛ mais Baba Touré i t'a sɔrɔ dɛ i t'a sɔrɔ i tɛ Baba Touré sɔrɔ dɛ Baba Touré kɔni i t'o sɔrɔ i b'o tɔgɔ